Lodo Flani Bamanati Kele Minu Manjara Kangele Naundo Yanzurukudi Kalabituru Dalela Ebi Giringa Uli Ibi Giringi Kunda Doi Vana Daleve Kalaturula Nuye Nyamina Kumamina Femimbe no Yuka Siniansiki Ibitobo Ebi Duka Si Done Mwana Ebi to Boka Bulnoye No yan bedo marafara ande teka kelenge kele tew sabu kele de ni mawere ibo kele foka seura ika dafolo ni ga dalu anga mate tegi yera kele ka se yera la de tseke namu Majugo Shetana de Yina Shetana go kwale era bisira hada bare Shetana de Odun wara ma vebi ala bato la bado kuma ba fa ko ala bato bar shisha Sufidu Nima mingera nyumangala bitanu Kosobe Sira koroje basu le jallo ma nyuma ngudu namu Kamala ngelen be ayisigi mufti fa mado ka bitiki dara Akwale fana ke kwale flakamale do e fana namu Kwa to basu le jallo Koli tara fengo fe waye hamina babudla namu o fora na folotigi nga bitigi dara na folotigi kelera wale to ngado ma kelendi mamo namu ay sigile to aka barakala ko ko technye ko tije ete mami mboro do eta fa do eta badoka wabina ne taka do mo ko furna folo ko kalodo kamale ko wallahi billahi ko ni tarafa basuli ni hami fay kuna babulu yorobe ko abadi kuna tabulu fana ko ababe ki ka kan nam na folotiki yitora ay basuli ga adresse be nyini ka ba pew nam nana na fana kaka yi chugo mina ayo benyini ay mobilite ka bo mobti asera fana namu asera fana ay mawnyini nga basule lawe basule jirala akone mako be sera ko raje basule la namu ana se basule mo so ma da fe wa tro flaka baro ngema ka koli namu o ba fo femi mo ko prasol do ba fo mo ko prapli do ba ko prasoleil namu o yanga ma ko na prasol fima yanga ma ko na flaka malo njema no fe abe wake me dimi mo abe million ngelen dimi mo minga misuda na abe beta ta bebe girina no fe na folo tiki nye fini ngolo ndo ayre kana na ni jo basule la ka folige namu basule ya ka foli lamene Anyi ngale ga ko de basule wa ko de basule namu basule ko kibaru jumembe akone mago bira ako musul labla nene furna fulo wa mugani namu akone koro boli ka telebi boli ne ka furubi ne ka ne ka muso mawbi ne ka minenna akone ma se ka furna fulo zoro kata na e Mama Musa de jama bebe kilame Energy TV jabaran save Energy TV ini ka fina ka bege kuma ipeke ngoni ta kelengele ka bla kelengele
Jama bɛ lamɛn Mabɔ Musa den. A ko e de ye Basule ye wa? Naamu. Basule y'i yɛrɛ ko fɔ a ye, Kamalen fana y'a yɛrɛ ko fɔ Basule ye. Naamu. Hami min b'ara a y'o fɔ Basule ye, a ko ale ye furunafolo don, ale mago bɛ furunafolo la 20,000. Ka taa ka muso furunafolo sara. Jaati. Ana lasu. Basule ye maa dɔ wele ka gɛrɛ a ka denmisɛn dɔ a y'o wele a ko i hakili to Kamalen na a ko dumuni san ka d'a ma a ko Kamalen ma i bɛ n kɔnɔ dɔɔni n bɛ sanuw ni feerew la n'olu banna tuma min na n bɛ kuma i fɛ. Taalen a fɔ waritigi ye a kɛlen k'a ko i k'i sigi dɔɔni k'a kɔnɔ i jigi b'i sigi o. Kosɛbɛ. Nka n'i tilala la kabini ka kuma daɲɛ fɔlɔ n'a y'i ka kuma tigɛ bɔ i da i b'a dɔn ko non n mago bɛ min na a tɛ sɔrɔ. A tɛ sɔrɔ nin bolo. Basule ye 200 d'o ma ko ka taa dumuni san ka d'a ma. Kamalen y'i sigi a ye 200 bila a kun sabu nafolo caman b'a bolo. Tuma min na n'u ye sigiyɔrɔ d'a ma Basule ye tilala feere la tuma min a ye Kamalen wele ka na. A m'a ɲininka ko a bɔra min ye a m'a ɲininka ko a tɔgɔ ye. A t'a tɔgɔ dɔn a t'a jamu dɔn. Basule tilala dɔrɔn Basule ye date 20,000 kɔnte ka di Kamalen ma. A tɛmɛna ka baara ye. K'a kelen. Naamu. A kɛra ka nafolo in kɔnte ka d'a ma tuma min na Kamalen y'i jɔ ni 20,000 ye a y'i jɔ a mɛnna dɔɔni. Basule sirakɔrɔjɛ Basule tilala feere la tuma min na a taalen sigi Basule kɛrɛfɛ. A ko Basule ko naamu. A ko ne kun nana ka n'i kɔrɔbɔ sabu fɛn dɔ fɔra ne ye Mopti. Naamu. Ne yɛrɛ bɛ yen Alahu Taala ye nafolo caman di yan. Nka fɛn dɔ fɔra n ye ne ma da o la fiyewu n ko n bɛna ka na ɲɛ d'a kan n'a sɔrɔ tiɲɛ don. Ne ka baarakɛla dɔ bɛ yen a b'a fɔ ne a ko ni maa min ni e ye ɲɔgɔn ye a ko n'i y'i ka hami fɔ a ye tiɲɛ kan ko a b'i dɛmɛ. Ko hali i t'a tigi tɔgɔ ɲininkali kɛ i t'a jamu ɲininkali kɛ i t'a bɔdugu dɔn. A ko nana sisan ne ko tɛ se ka kɛ n ko maa tɛ se ka fɛn di maa ma i t'a bɔ yɔrɔ dɔn i t'a bɔdugu dɔn i t'a jamana dɔn fiyewu n k'o tɛ se ka kɛ. Kamalen ko a bɛ se ka kɛ o de y'a to ne ye finiw don kan na finikolon ka na n sigi i kɛrɛfɛ fɛn min fɔra n ye i kan ka n'a lajɛ n'a sɔrɔ tiɲɛ don. A ko nka Kamalen ye min fɔ ne ye a m'a bɛɛ fɔ ne ye. Ko sabu i ye Ala ka maa ɲuman ye fo tile bɔ yɔrɔ fo a ben yɔrɔ. A ye Basule ka dasi b'a ma k'a segin a ma Basule ko ayi k'o y'i ta ye. K'ale ma deli ka fɛn di a bara ka tila ka fɛn minɛ. Basule delila ka saritura san ka di dɔ ma a ye saritura ye bamanan dɔ ma bamanankan in ye ci kɛ ni saritura ɲɛ a tilalen kuma min na a ye saritura feere. Saritura nana feere Basule ma Basule ye saritura in siri a ka so. Cɛ tilala ka na a fɔ Basule a ko saritura tununa a ko a sara a ko a ko a ma tunu dɛ a ko a kirikara la a ko n y'a kantigɛ a ko n y'a sogo tila silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Basule ko jɔn n bɛ saritura wɛrɛ d'i ma. Basule cɛ ye saritura kelen min feere Basule nana o saritura kelen minɛ ka di cɛ ma k'a ka taa n'o ye. Jallo. Kabini kununko fulaw ni bamananw bɛ ɲɔgɔn fɛ o. Fula b'a ka misi biri a bɛ taa ni nɔnɔ ye bamanansogola la. Nɔnɔ in bɛ taa falen ɲɔ na. O fana bɛna kɛ seri ye o bɛna kɛ basi ye. Fulaw bolo anw b'o de dɔn an tɛ faali dɔn. An kana faama filɛ. N'an y'o kɛ o b'an dɔrɔn bɛ. An kana jamana wɛrɛ maa filɛ an k'an yɛrɛ filɛ an ka duguw kɔnɔ. An ka ɲɔgɔn wele ka sigi an ka ɲɔgɔn sidɔn. Sinon fila tɛ. Bamananko tɛ. Bosoko tɛ.
nafolo ko de do u bɛna an ka jamana ninnu kan u bɛ yaala tourisme u b'an ka yɔrɔ bɛɛ dɔn hɛrɛ bɛ nin yɔrɔ in na nin dugukolo in jukɔrɔ nin sanu bɛ yan jama bɛ yan pétrole bɛ nin yɔrɔ in na yan uranium bɛ yan u b'a bɛɛ dɔn k'a ban pewu n k'olu maa kelenw de bɛ tila ka na tugun ka na mugu wuli a kunna sinon anw mago bɛ kɛlɛ la wa kɛlɛ sɔrɔ fana t'anw bolo nin ye bonyamasegin ye ka taa fasoden bɛɛ la réconciliation an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen funɛgɛw walawala ala de ko ten k'an ka ɲɔgɔn minɛ ale ka juruba kelen na k'an kana fara tɛ Mabo Musa de ne bɛ fɛn min fɔ an bɛ dugawu de kɛ faamaw ye an bɛ dugawu kɛ dɔnnibaw ye i ye fɛn min fɔ baro kɔnɔ maa ka baro de b'i fili an bɛ dugawu kɛ yarabi an ma faama minnu b'an ɲɛ dɔnniba minnu b'an ɲɛ ala k'u kanubaw k'u kɛrɛfɛ mɔgɔw ye yarabi Alahu bari ni kanuba ma k'i kɛrɛfɛ maa ye tɛ se mɔgɔw kala koyi maa mana nata wari la kɛ ba a tɛ se ka tiɲɛ fɔ a ɲɛmɔgɔ de dɛ o de fili b'an kan ne natara wari la e ma se ka tiɲɛ fɔ i ka mɔgɔ ye i tɛ se ka i m'a kanu de sa n'i ye mɔgɔ kanu i bɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛna ka tɛmɛ ala ka faamaw kɛrɛfɛ mɔgɔw k'u kanubaw ye ala ka dɔnnibaw kɛrɛfɛ mɔgɔw k'u kanubaw ye Hamadi kan Baudi Amari Habibin Hababa damu ani jumali ma kan yere kem mai ka tore to tigi malangulo se ka ke manyana mai ni go mawyo ma bagre ke baduru bi wuliki bolo gorda fune kamara ma mancha ka duningele ka mobili kelen ka mo e bɛ jamana janfa ka mawdi saya mo fu ka teriw di saya mo ka badenw di saya mo ka sigiɲɔgɔnw di saya mo ka busukɔnɔduguw ci i yɛrɛ ka foyi taara ne ye maa min ili kaba o y'o bannen ye o k'a ka affaire tɔ traité cogo min na sa e ka sira foyi t'o la e da ko ni ni wote waati banna ka ban hali n'i y'a wele a t'i ka téléphone numéro ta bilen an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ nin waati in tɛ politique kɛ waati ye ayi nin waati in tɛ campagne